والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حمد الله فوق على بركة an lamɛnbaaw ani an lajɛbaaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi Bamakɔ kurali n'Ala sɔnna an n'an ka seko bɛ ɲɔgɔn fɛ an balima jalolakaw u ye karamɔgɔw wele a kana sen jɔ u ka du kɔnɔ ka dugawu kɛ u ka taaba salamɛsu ani minnu bɛ balo la ani ka fara u ye yɔrɔ sɔrɔ ani yɔrɔ dayɛlɛli ka dugawu kɛ yɔrɔ in na an bɛ Ala deli yarabi karamɔgɔ sen jɔlen kɛnɛ ka Ala ka kɛ barika ni kunnawolo du in ye ani sigida yɛrɛ bɛɛ lajɛlen inshallah an karamɔgɔ sera kɛnɛ kan sisan a ma fitiri seli fiyewu a sera kɛnɛ kan fɔ a ka dakuruɲɛ fila foli kɛ silamɛw la kuma ɲɛbila ye ka kɔn su na wajude ye karamɔgɔ sigilen filɛ an bɛna min kɔrɔ kalifa seko la ustaz tafaddal mashkur mu'azzaz a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إمام. نعم. أم بفلوك على دفو. على بركة. نعم. على ولي مندو. بين على سنة. نعم. كبسبردو. نظر كلو lesheki odo ta kalo flana ta ba flani muka ani duru sikatala sangare ambe Mali jamana kono naam ambe Bamako ambe kurale odo anga bi uladana sigi naam ode bismillah kurale ya odo nyaname sababu de sikatala ambalma ke ani kanumba naam ani nga kalande no ye Jankoro Jalo odo min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jamana kɔfɛla ma tiɲɛ a n'a kɔrɔkɛ n'o ye Lasana Jalo ka fara balimaw kan naam u ye an kanu Ala de kama odo wallahi n ka garibu kɛ Jankoro naam san o san a bɛ wele k'a fɔ karamɔgɔ Ali dugawu kɛ an bangebaa silamɛsiw ye naam dugawu kɛ an ka kabila ye dugawu kɛ an ka du ye Allahu akbar san o san an b'o baara min kɛ naam ni Ala sɔnna ɲinanta a y'a kanu an kana an se jɔ kurale yan odo ka fara ka Ala ye yɔrɔ min don u garisɛgɛ la naam n'o ye tɛgɛ da yɔrɔ ye Bamakɔ sigiyɔrɔ ko ma nɔgɔ tiɲɛ ni yɔrɔ fitinin dɔrɔn a ka kan i ka Ala wele o la a ka kan i ka dugawu k'o la a ka kan i ka Ala fo o la hukumu kɔnɔna na an nana an balimakɛ fɛ yan n'o ye Lasana Jalo ka n'an ɲɛ da u ka o sigiyɔrɔ la ka dugawu kɛ soko la ka dugawu kɛ bangebaaw ye minnu y'an kɔn su la ani minnu bɛ ɲɛnamaya la ani a balimakɛ yɛrɛ min bɛ tɔn fɛ ɲinini na ka dugawu k'a ye nin kɛnɛ ka yan kurale dugutigi ni alimamiw ani sigiɲɔgɔn minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ don kɛrɛmandonya na ka bɛɛ fo balima sira minnu fana bɔra faso kɔnɔ ani yɔrɔ wɛrɛw la ka se yan an ka dugawu bɛ bɛɛ yan an ka barikada diyara n ye kosɛbɛ ko bɔr'u ka so u nan'u ka so Ala ka nali kɛ hɛrɛ ye taaba silamɛsu Ala ka hinɛ o la ko in Ala ka barika don an yɛrɛ la sigi Ala ka kɛ hɛrɛ ye u ye yɔrɔ min sɔrɔ ye Ala ka kɛ dayɛlɛli ye Ala ka kɛ dayɛlɛli Ala ka bɛɛ sabati Ala kɛra bonya kama an fa n'an karamɔgɔ kama salli ala Muhammad o la an bɛ foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma nin kɛnɛ ka yan n'o ye a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲuman ye ale de sababu la an ye bangebaaw dɔn ale sababu la an ye silamɛsiw dɔn ale sababu la an ye maaya si dɔn o de siratigɛ kan Jankoro ma kanu fiyewu bangebaa ka sa ka don dingɛ na o ka k'a bannen ye a y'a ɲini dɔnnibaaw fɛ k'a ɲini maa ɲumanw fɛ k'a ɲini maa sɛbɛw fɛ u ka dugawu kɛ a bangebaaw ye su ni ɲɛnama bɛɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ in kan ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ
كاين على في على كان سقو دام على كرب ياكم نسي يرو ينما صلى على محمد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منا دنيا رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله استغفرنا من الدون على الصلاة من يوم صلاة نكنا خيا كواجلك كدوك نوي على الصلاة